An balima tel media filɛbagaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen. An b'a fɔ ko aw bisimila ka don kibaru kɛnɛ kan. An bɛ bi don kibaru daminɛ ni an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ kibaru ye. Kunun tɛnɛ Mali sɔrɔdasiw ye a jira k'u ye jihadiste silamɛya ɲɛmɔgɔ dɔ minɛ ni o ye UGS ye ka kɛlɛkɛden caman faga u ka se sɔrɔli sen fɛ Mali kɔrɔnyanfɛla la. Kunnafoni di sɛbɛn dɔ ye a jira ko tɔn minnu tun bɛ Minanka mara la olu ye Amadu Agidita minɛ min jirala ko a ye fɛn caman tiɲɛ ani tɔɲɔli suguya bɛɛ kɛ jamanaden jalakibaliw ni dɛmɛbagaw kan. An bɛ Afrique centrale Semaki ye wele bila fara ɲɔgɔn kan sɔrɔ ko gɛlɛyaw ma. Ni lajɛ in kɛrɛnkɛrɛnnen sen fɛ faamuyali sera ka kɛ gɛlɛyabaliya min bɛ walasa ka sɔrɔ ko ni wariko gɛlɛyaw bali. O de y'a to Cameroun jamanakuntigi Paul Biya ye a fɔ Semaki ka laɲini ye ka fɛɛrɛ dɔw sigi sen kan i n'a fɔ ka baarakɛ nafolo sabati juruko politigiw fɛn jirali ɲɛnabɔli bangi gɛlɛya minnu bɛ tali kɛ pétrole minɛnko baara la. A ye kɔlɔsili daɲɛ kɛ minnu kɔfɔlen don Semaki ka kunnafoni di sɛbɛnw kɔnɔ. A ka jamana minnu ye tɔnden Cameroun, Guinée équatoriale, Gabon, Congo ani Tchad. Olu ka cɛsiri jirali ni kunnafoni di sɛbɛn in kɔnɔ ka juru ta fɛrɛ la. U bɛ a ɲini u ka diɲɛ jɛɲɔgɔnw fɛ u ka fɛrɛ tigɛ ka musaka bɔta caya walasa yɛlɛmali bɛ se k'a kɛ cogo min na. An bɛ taa an ka jamana kɔkan kibaru la. Ameriki mɔgɔ 2 fagara mɔgɔ 1 ka bingani sen fɛ Ameriki jamana lakɔliso dɔ la. Bidon ye dusukasi dɔ ye Mandizu ni a jamana bɛɛ kan. Lakɔliden dɔ ye marifa ci chrétien lakɔliso dɔ la Ameriki jamana kɔnɔ ka mɔgɔ 6 jogi ani ka karamɔgɔ dɔ faga ani kalanden kamalen dɔ. Min ye Mandizu polisi ɲɛmɔgɔ ni o ye Sior Borni ye o ye a jira kunun sufɛ ko binganikɛla ye kalanyɔrɔ kalanden dɔ ye. Famaw ye a jira ko binganikɛla in tun bɛ chrétien lakɔliso la a ye marifa ci a yɛrɛ la. An bɛ taa Gaza kan ka bidon kibaru kuncɛ. Kamal Adiga ka dɔgɔtɔrɔso min bɛ Bethlehem la o bɛ yɔrɔ dɔ la Gaza mara la. Israël sɔrɔdasiw ye kɛlɛkɛminɛnw ta kabini dɔgɔkun damadɔ min laɲini kɛra kunun tɛnɛ diɲɛ kɛnɛya tɔnba fɛ ni o ye OMS ye. A ye a jira ko adamadenya dɛmɛjɛkulu dɔ sera ka sɔrɔ ka taa Gaza dɔgɔtɔrɔso kɔrɔnfɛla la minnu bɛ baara la ka dumuni ni furaw lase yen. An balima tel media filɛbagaw ni ne bɛ dan sigi aw ka bidon kibaru kɛnɛ kan an b'a fɔ aw ni ce aw ka ɲɛmadali la aw k'an bɛn diɲɛ wagati wɛrɛ. Ce flash vous a été présenté par l'ETS, Sistra Technologies et l'Université Bazo.